kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Malaxu la nin wagati in na an ka foli b'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ɲɛna k'aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ décembre kalo tile 21 kɔnɔna la fɛn min y'an sɔngo maire ye ale kɔni ye donbolo k'a ka dugu dɔgɔtɔrɔso caman ye an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ku la olu y'a yira k'a fɔ tɛnɛ tɛmɛnen n'o kɛra ni décembre kalo tile 21 fɛn min ye an sɔngo maire ye ale kɔni wulila ka se a ka dugu sescom dɔw la i n'a fɔ suntura sescom an sɔngo yɛrɛ sescom ko bazi guruma ani bazi hausa o sescom ani yɔrɔ wɛrɛw caman na ko hali duguni dɔw la fana a taara donbolo kɛ yen nɔ fɛn dilen ninnu bɛ tali kɛ mun na k'o ye li 40 makila 40 ale ni katakatani kelen ko wa a dira an sɔngo dɔgɔtɔrɔso caman ma donbolo ye wari bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan sa k'a bɛ taa jɔ miliyɔn 18 ɲɔgɔnna la wa fɛn min ye an sɔngo maire ye ale y'a yira k'a fɔ nin wale yɛrɛ ma kɛ dɔwɛrɛ fosi la ko ka se ka dɔgɔtɔrɔw ka baara nɔgɔya u bolo ani ka banabagatɔw lafiya u ka banabagati kɔnɔna la kunnafoni hukumu kɔnɔna hali bi an bɛ taga Minaka a yirala k'a fɔ décembre kalo tile 22 kɔnɔna la bingannikɛla dɔw ye gatiya mɔgɔ dɔ bɔnɛ na yen nɔ kibaruya minnu lasera ma o ko la olu y'a yira k'a fɔ tarata don décembre kalo tile 22 gatiya n'ale ye groupe d'autodéfense Image Allié ale ɲɛmɔgɔba dɔ bingannikɛla dɔw de kɔni y'ale bɔnɛ na binganni wale in kɛra banbagatɔ ka dugu yɛrɛ de la n'o ni Andera Bugan cɛ bɛ taa kilomɛtiri 20 bɔ ɲɔgɔn la ko wa bingannikɛla ninnu tugura kɔ kabini Andera Bugan fo ka se dugu in na n'u sɔrɔla k'u ka kojugu kɛ yen nɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi mɔgɔ minnu ye nin wale jugu in kɛ olu ma se ka dɔn fɔlɔ hali n'a sɔrɔ mɔgɔ caman sigalen don a la k'a fɔ u bɛ tɔn dɔ de la n'o tɔgɔ ye ko État islamique n'o ye jatigɛ wale tabagaw ka tɔn dɔ de ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi décembre kalo tile 24 cakɛda min sigilen don drogue feere kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔna la olu y'a ladɔnniya k'a fɔ drogue feerelaba 3 u y'u bolo da olu kan ni kunnafoni lasera ma OCS mɔgɔw fɛ n'o ye office central de lutte contre les stupéfiants ye olu mɔgɔ ninnu kɔni sigilen don mun kama sa o ye ɲɛnaminili fɛn o fɛn n'o bɛ se ka mɔgɔ bɔ i hakili kan k'i bila kojugu wɛrɛw la k'olu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la u ka nin baara in hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ décembre kalo tile 15 u y'u bolo da mɔgɔ dɔw kan n'u sigalen kun don a la k'a fɔ olu ye drogue feerelaw de ye sɛgɛsɛgɛliw nana bɔ a kan k'a fɔ ni mɔgɔ kɔfɛlen ninnu bɛ cocaïne de feere n'o ye drogue la jugumanba dɔ ye k'u b'a feere WhatsApp sanfɛ restaurant na ale ni boîte daw la o kama OCS mɔgɔw kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ hali bi n'u bɔra a kan kɔfɛ k'a ye k'a fɔ drogue dilannaw yɛrɛ fana bɛ an ka jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la sa u sera k'u bolo da mɔgɔ 3 de kan an bɛ yɔrɔ min na ko bi mɔgɔ 3 minnu minɛlen don fɛ k'u min'olu bila kiiritigɛlaw ka bolo kan ko wa u bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ halisa walasa mɔgɔ o mɔgɔ ne mana kɛ fɛnjugu feerela ye an ka jamana kɔnɔna la i bɛ se ka minɛ cogo min na ni k'i lase fanga ma kunnafoni kuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunun décembre kalo tile 23 an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ état d'urgence dɔ bɛna fara ale wagati kɔni kan i n'a fɔ araba o araba kunu araba don décembre kalo tile 23 an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ n'a bɛ fɔ ma ko conseil des ministres o conseil des ministres kɔnɔna la sa kuma caman fɔra o kumakan dɔ ye min ye ko état d'urgence ka dɔ fara ale wagati kan ni ka taa ba fo juin kalo tile 26 san 2021 an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ nin wale in kɔni ma taa fosi dɔ wɛrɛ kama k'a taara walasa fɛn min ye coronavirus bana ye o ni lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔna la nin wagati in na ka se ka olu kɛlɛ o kama ko fɛn min ye état d'urgence ye n'ale yɛrɛ kɔni kun kan ka ban janvier kalo tile 10 k'o ma bɔ bilen ko fɛn min ye juin kalo tile 26 ye san 2021 k'a bɛ taa ban fo wagati hakililajigilama yɛrɛ la k'a fɔ fɛn min ye état d'urgence ye ale kuma kɔni fɔra décembre kalo tile 18 ani waleya wɛrɛw walasa ka se k'an kisi coronavirus bana ma o kama kumakan laban na an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ a ɲininen don maliyɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an ka nin waleya kura ninnu bato walasa an bɛ se ka an yɛrɛ a n'an balimaw kɔni kisi coronavirus bana ma cogo min na faamuyali ko ɲuman k'o bɛ kunnafoni sanfɛ an balimaw an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni bi ye alamisa don décembre kalo tile 24 o de kun ye nin ye an b'a fɔ an balima chrétienw ɲɛna k'u joyeux Noël u ka duwawu kɔnɔna la k'u kana ɲinɛ Mali kɔ aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma